a sigi togoya o min bɛ se ka kɛ kɛnɛya ye fusamanciya ye an ka adamadenya yɛrɛ ma da bɛna don olu kɔrɔfɔw fan caman na ka ɲɛfɔli kɛ jiri kelen a bɛ se ka bana caman furakɛ wa nin ye sɔsɔli ye min bɛ kɛ kuma caman min taga ni ka segin fanga ka bon farafinna yan nɔ jiri minnu bɛ a kɔnɔ a bɛ se k'an ka banaw furakɛ ka sɔrɔ hali an ma taa yɔrɔ wɛrɛ la wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye masala kɔnɔna na min bɛna ɲɛsin professeur Nasrudini Saɲɔ ma nka yanni an ka taa ni ɲininkaliw ye ka kɔrɔfɔ di a yɛrɛ ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma professeur salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa baasi t'i la Nasrudini Saɲɔ. Baasi foyi tɛ. séjour bɛ cogo di Bamakɔ. Alhamdulillah an b'a la tanu. tabarikala Allah lafiya ni ɲuman inshallah. Alhamdulillah ni ma ko k'e ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Alhamdulillah an bɛ tele ɲɛta maaw bɛɛ lajɛlen fo la a n'a filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen a n'a baaraɲɔgɔn a n'a directeurs a n'a maakɔrɔw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la inshallah ka filɛri ko ɲuman na inshallah an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala k'a ni sababa bɛn. Amina. A n'a balimacɛ de bɛ ɲɔgɔn na inshallah. Ala sɔnna bi ta a bɛ kɛ ko wɛrɛ. Ni Ala sɔnna ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu ɲɛmana diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ayiwa professeur Nasrudini Saɲɔ an bɛ ka kuma jiri de kan an bɛ ka kuma farafinya dɔnniya kan dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko minnu tɛmɛna n'i ka jɛmukanw tɛmɛna yan alhamdulillah bi ye a tako 3nan ye tele ɲɛta jabaraniso sanfɛ Nasrudini Saɲɔ yiri dɔnniya Ala ye garisɛgɛba di e ma o la e ka faamuyali caman sɔrɔ a la sɔsɔli caman bɛ kɛ jiriko ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jiri kelen a bɛ se ka bana caman furakɛ wa nin kuma in bɛ taga ni ka segin ko bari n'i ye farafin furakɛlaw walima furabɔlaw n'i u sigilen arajo la k'u bɛ se k'a fɔ u b'a fɔ nin yiri a bɛ nin bana in furakɛ a bɛ nin furakɛ a bɛ nin furakɛ k'o bɛ se ka kɛ cogo di i b'a ye olu se ka ko caman kɛ a kɔnɔ dɔnni ye fɛn dɔ de ye a lawasan no kosɛbɛ c'est comme a bonda fɛrɛ no wa a bonda ka bon e ka dɔn danna yɔrɔ min na i b'o de dɔn wala e bɛ fɛn dɔ dɔn ka dan yɔrɔ min mɔgɔ dɔ bɛ olu ka dɔn ta la u b'a daminɛ e de nɔ ka taga yiri fɛn dɔ de ye k'a fɔ ka bana 3 bana 4 furakɛ o tɛ yiri yɛrɛ kelen kɔnɔ molécule ni nafa minnu bɛ yiri yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ se ka furakɛ kɛ walima n'a bɛ se ka fɛn ɲɛ fɛn 3000 ni kɔ ko dɔnnaw ka recherche bolo ma ça veut dire yiri kelen kɔnɔ nafa min bɛ a kɔnɔ a bɛ bɔ e ka kodɔn ni ka dɔnniya ta le la sisan i bɛ se k'i yɛrɛ servir o yiri la cogoya mun na jiriju kelen a bɛ se ka nafa minnu bɛ yiri yɛrɛ kɔnɔ jateminɛw bolo ma a bɛ waga 3 bɔ yiri kelen kɔnɔ yiri o yiri nafa min bɛ a kɔnɔ i bɛ taa maa dɔ sɔrɔ maintenant yiri kelen a bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ni yiri wɛrɛw ye i bɛ taa sɔrɔ yiri kelen a bɛ se ka jɔ ni a yɛrɛ ka furakɛli kɛ bana 10 différents ɲɔgɔn na yiri kelen voilà jiri kelen i n'a fɔ an bɛ to ka kuma dabada kan cogo min na a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ damana a bɛ fɛn 10 ɲɔgɔn fila kɛ a yɛrɛ ye ka sɔrɔ a ma dulon hali yiri wɛrɛ la a kelen kolo la donc maintenant o yiri in fana i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'a ni yiri wɛrɛw collectionner ani nin bɛ collectionner ka nin bana in furakɛ ani nin fana bɛ collectionner ka nin bana in furakɛ tuma dɔ yiri dɔ fana bɛ yen nɔ a bɛ se ka to a bɛ furakɛli kɛra n'a ye mais bana dɔ bɛ yen nɔ a b'a furakɛ k'a bɛ wagati jan bana in bɛ se ka na kɛ komi a bɛ digi kɛla fura la fura tɛ sera a kɔrɔ en tant que tel mɔgɔ min bolo bɛ yiri la kosɛbɛ o b'a dɔn nin yiri in bɛ nin bana in furakɛ wa nin yiri in fana b'a furakɛ wa n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan fana kɔlɔlɔ t'a la fo fana ka ɲɛdɔn yiri la i bɛ se ka yiri dɔw fara ɲɔgɔn kan kɔlɔlɔba de bɛ a la a bɛ se ka na ni bana ye siga t'a la yiri dɔ ka yiri dɔ ta k'o fara yiri dɔ kan a bɛ kɛ poison ye a bɛ kɛ baga ye donc o de y'a to yiri dɔnni kɔnɔ fo i ka kɛ mɔgɔ ye min y'a kalan et puis recherche caman k'a kɔnɔ i ye kalan kɛ karamɔgɔ fɛ ka ɲininkali kɛ mɔgɔ fɛ mun bɛ yiri dɔn kosɛbɛ o b'i guider donc maintenant yiri e ye baara kɛ yiri min kɔnɔ déjà yiri yɛrɛ damana ale yɛrɛ sera ka jɔ ni fɛn 10 ye walima a jɛra ka jɔ ni kɛnɛya furakɛli 10 ye a kelen wa i bɛ taa sɔrɔ fana n'a farala ni yiri wɛrɛw kan fana a bɛ kunkan wɛrɛ fɔ tugun a bɛ furakɛli wɛrɛw kɛ o la to an karamɔgɔcɛ dɔ ko a ma a ko ale ka bana 100 dɔn ale ka fura 100 dɔn bana kelen na k'o de ka d'ale ye parce que munna nin fura in bɛ se ka nin banabagatɔ in furakɛ fanga tɛ ko ni banabagatɔ wɛrɛ nana o fura in ka se k'ale furakɛ wajibi
n'a ma se k'a furakɛ dɔnniya wɛrɛ minnu b'i la i b'olu kɛ ka filɛ o ye dɔnniya bɛɛ de ye hali tubabuw fɛ fura dɔ bɛ a bɛ bana furakɛ o bɛ se k'a d'i ma mais siɲɛ wɛrɛ komi a ma se k'e ta furakɛ o fura wɛrɛ d'i ma cogo min bɛ se ka a furakɛ donc yiri kelen ka bana caman furakɛ o kana kɛ kabako ye salon yan nɔ ne ka fɛn nafa di tiga la fo mɔgɔ kabako yɛrɛ tiga dɔrɔn na tiga kelen nafa dɔ di tiga la ka tiga ta ka sa kinda ni bunde kinda furakɛ an y'o di tiga ta ka infection furakɛ an y'o di tiga ta ka ɲɛdimi furakɛ an y'o di tiga yɛrɛ filaburu ta ka garijɛgɛw fori an y'o di an bɛ se k'o kɛ hakililajigin mɔgɔ ma hali ni kuma sera a ma o ye tiga dɔrɔn ye mais n'i y'a fɔ yɛrɛ hali turubi minnu bɛ yen nɔ n'o ka teli ka tiga yɛrɛ ɲimi caman ko infection man teli k'o sɛgɛ an b'a fɔ ko yan ko maninkaw de b'a kɛ caman voilà ni maninkaw bɛ tigɛ ɲimi caman tuma caman mɔgɔ bɛ tigɛ ɲimi caman infection man teli k'a sɛgɛ bana wɛrɛ bɛ se k'i minɛ mais infection man teli k'i sɛgɛ parce que tiga bɛ infection furakɛ tiga yɛrɛ ka infection furakɛ base bɛ tigɛ kisɛ yɛrɛ farani min bɛ yen an b'a wɔrɔn ka bɔ tigɛ kisɛ kan o de y'a base ye o de y'a base ye farani n'i y'a mɛn ko ka tigɛ ɲigi a ji ka bɔ fara in de ko lo an mako bɛ fara in yɛrɛ de la tiga kisɛ falafalani min bɛ da tiga kisɛ kan o bɛ infection furakɛ donc ça veut dire k'a fɔ dɔrɔn ko farafin filabɔla k'a fɔ ko non k'a ka fura parce que i bɛ taa mɔgɔ dɔ sɔrɔ filamugu b'a bolo a b'a fɔ ko nin filamugu k'a bɛ nin furakɛ a bɛ nin furakɛ a bɛ nin furakɛ an t'a fɔ ko nkalon don an b'a tigilamɔgɔ ka dɔnni de jateminɛ n'a y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ka o kalan kɛ o yiri kan basi foyi t'a la a b'a furakɛ o kana kɛ e ma kabako ye e bɛ mun de kɛ bana in b'i la e fura in tɛ e kɛnɛya yɔrɔ e ma kɛnɛya walima bana in bɛ mɔgɔ joli la a y'o furakɛ mɔgɔ joli kɛnɛyara parce que bana bɛ se ka kɛ mɔgɔ 10 na ou bien mɔgɔ 100 na e ye fura d'o ma wajibi tɛ ko e ka fura ka se ka bana mɔgɔ 100 bɛɛ furakɛ dɛ hali ni fura in sera ka mɔgɔ 70 furakɛ mɔgɔ 70 furakɛ fura le médicament est efficace fura ka ɲi parce que fura in bɛ se ka kɛ a ye ninnu furakɛ wajibi tɛ ko a ka ninnu furakɛ donc sika foyi ale sika ka bɔ aw bɛɛ la parce que i bɛ yiribɔla 100 don yan i b'a fɔ ko si bɛɛ lajɛlen b'a ka dɔnni fɔ dana a si ni si tɛ kelen mɔgɔ bɛ min fɔ sisan a b'a fɔ ko non ko n'i y'a ye ko n'i ye farafin filabɔla dɔ ɲininka ko nin jala yiri bɛ mun kɛ k'ale bɛ fɛn dɔ fɔ a kan ko n'i taara dɔ ɲininka Burukina ko jala yiri bɛ mun kɛ k'ale bɛ fɛn wɛrɛ fɔ a kan voilà n'i a bɛ fɛ o punpan ka ban pewu fo farafinna kodɔnla minnu bɛ yen nɔ minnu b'a la ka yiriko diriger fo ka recherche kɛ yiriko kan fɔlɔ ka dɔnnikɛla minnu bɛ yen o wagati la ko bɛɛ lajɛlen ka dɔnniw fara ɲɔgɔn kan k'a tɛntɛn ka bɛɛ lajɛlen ka dɔnni di a ma n'o bɛɛ tɛntɛnna ka ban san 100 kɔfɛ bɛ san 40 kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a fɔ non ni mɔgɔ dɔ ko jala yiri bɛ nin fila kɛ yan c'est que Burukina a k'o kelen fila kɛ mais an m'o kɛ o c'est comme Mali yɛrɛ ti yiribɔlaw bɛɛ lajɛlen ka capacité o dɔnniw différent dɔn Burukina comment dire gouvernement ti yiribɔlaw bɛɛ lajɛlen ka dɔnni différent dɔn i b'a kalama ko dɔnni dɔ bɛ k'i to expérience baara kɔnɔ dɔnni dɔ bɛ i yɛrɛ de b'a expérience sɔrɔ wa siga t'a la a bɛ baara kɛ o fana bɛ kɛ dɔnni ye fɛn dɔ de ye a dira mɔgɔ dɔw ma de olu fana y'a di mɔgɔ dɔ ma a sɔrɔ cogo di recherche ni kɔrɔsiri dɔnni dɔ bɛ yen a sɔrɔ saw de bolo sa ni sa ye ɲɔgɔn ci o bɛ taa bin minnu ɲimi ka e yɛrɛ fila kɛ dɔnni dɔ b'a sɔrɔ ten de dɔnni dɔ b'a sɔrɔ sogow de fɛ taamasiyɛn bolo ma kɔrɔsiri bolo ma dɔnni dɔ bɛ a sɔrɔ yiri yɛrɛ de fɛ i n'a fɔ yiri dɔ bɛ yen nɔ an ko comment dire sama nɛrɛ n'i ye sama nɛrɛ lajɛ sama nɛrɛ bɛ bana o bana furakɛ 60% sama nɛrɛ yiri yɛrɛ b'o fɔ i ye yiri yɛrɛ yiriden b'a fɔ i ye a fara b'a fɔ i ye a filaburu b'a fɔ i ye a fu b'a fɔ i ye a lili b'a fɔ i ye ça veut dire bana min a b'a furakɛ i bɛ taa sɔrɔ o bana in jate bana in fana yiri bɔ nɔ a ban donc dɔnni ye kɔrɔsiri de ye mais mɔgɔ tɛ wuli ten dɔrɔn ka kɔrɔsiri kɛ e yɛrɛ kan tɛ ni tayɔrɔ tɛ ala don dɔ la an ya karamɔgɔcɛ ala ka hinɛ ra a lara don dɔ la ka kibaru k'a ye o b'a yiri jira la ko ko ni nin bana in bɛ mɔgɔ la ko i ka nin ta ko ayi ko a ka kɛnɛ dɛ o y'a sɔrɔ a ye fajari seri ka ban a dara de o siko nana a kunna min kɛ so a fɔra ko banabagatɔ min nana so o kɛra o mɔgɔ de ye a y'a daga don tiku tak bana bon o dɔnni b'a n'u bolo bi fanga cɛ ko an n'u ka taa o dɔnni sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bolo même chose n bɛna misaliya dɔ yir'i la mɔgɔ min tora kuranna kalan na a ye kuranna kalan ka kuranna durusi n'ale sukora k'a bɛ kuranna kalan o ye kabakoya ye ayi mɔgɔ min yiri dɔn kosɛbɛ n'ale sukora k'a ye ala b'a ilhamulɔ dira a ma yiri kɔrɔ o ye kabakoya mɔgɔ min bɛ dɔn kɛ n'ale sukora k'a bɛ dɔn kɛ o ye kabakoya n'i bɛ baara min na i b'o de dɔn ka taa ala bɛ to ka ilhamulɔ de d'i ma e mɔgɔ mɔgɔ i bɛ baara o baara la dɔ tɛ fara a kan i ka dɔnni siga b'a ma dɛ dɔ bɛ fara dɔnni kan ni sira dama damani i ka cɛsiri b'a to i bɛ bɔ ko dɔ kalama kelen ala bɛ se k'i kibaruya dɔnni walima a bɛ ilhamulɔ d'i ma ni fɛn ye e tɛ timi dɔn wa mɔgɔ b'i kalara wa i ka gɛrɛɲɔgɔnya o mɔgɔ minnu b'o baara kɛ i ka gɛrɛɲɔgɔnya olu kɔrɔ i bɛ fɛn dɔ dɔn ale tɛ min dɔn ale bɛ fɛn dɔ dɔn e tɛ min dɔn wala e bɛ fɛn dɔ dɔn a fɛ ale fana bɛ fɛn dɔ dɔn e fɛ a bɛ fɔ o de ma ko dɔnni
wa doni kono fana doni ka kabako ya mi e be se ka ke e mana malla kaye mi be malla fana le ma se burkina kaye e be fendo foti kutaka le mo ke abolu ka so kono fana lon beta ben kelema o mi be farafina ka fo ina fo shibi ni flake wala ngango shini ne rebe kotike flake e bita so farafina 99% be sonama mun ya to munu ye saba ça veut dire munu bena sababa directement tribu be maninga ba fo koroboro ba fo ben ba fo karaboro ba fo senefo ba fo lobi ba fo mun ya tantikmo lu kan folo oui besona ko sinja fili libe kono dimi flake est ce que an mono kamba gouvernement kan ko de blata wala kamba ako don do be oti keleme munu ye kelendo ango jati o be peta o be kemebo farafina ko lotugula o ka krisi chama be kele est ce que an mono ayo nyininga wa ango lu nyininga munu ye kele be ba fika kana oui oh non be voilà be ba fika kana e bita soro a kechogo a chama be kelendi. Donc munu e kriango lu faranyoka munu ti kilin sisan ambo lu faranyoka ka soro ka fle jon ni mena jon e dara amadele ka memo dara et puis tiendo parce que comment il le yafamu amena adala mo amadele ka memo dara ale le ya inventé walma ale ala ya londi ale le ma awa sebe ado jate mena ka may mo dala fa c'est ka ale le atigi donc ko ni doni nasudin amena nasudin de bolo il le yafamu donc obe sebe agendara burkina be bo kalama dinya be bo kalama nasudin ka doni farata de nyongata ado pasi wala ado be no bebe ka donko shi fara ni nere fara be kotige flake abe kono jol flake mais anya men ni tigile dara ka soro ka sebe donc hal na soro mo ko kemeti ba don ale le atigi donc afoko farafina ko doni do be ko tikile o tikene doni ba de ne be no abekile misal ne ka sikinto burkina don kala do ka to kuma ay fendo fo suko ni ben flake non e sikatara aba flake ne ba fota ne be mission mi kera yillo afi on fe no be no be nan lame o ba fo non sikatara aba flake sikatara ne mo ke ni fo sikatara an be ni furakeri kera kabi sankeme do bo fo do koro de ka fodron ko yiri sika bana yiri kelen sika bana chama frake o e galon de yiri kelen be bana chama frake ame sika aprevu ke en fana ka yira yirula ni yoni an ga dado la ka fo yiri fusamantia walma yiri kelen ga sika bana chama frake alisa munun be la gushita ka nga farafina donu segere ka yiru la gushi uba fo ma dola ko dosité farafin frala Nasruddin Sagno e farafin jiri nyini ke baye farafin doni alay garske di mawla ko dosita la e be se ka mun soro ka fo ok usaz dose oui français kana voilà anga fo bamana kana ni ya fo français kana fo nga fo français kana ba fo mchokomi anga fo heke ni ko heke ti fena e ko atigi makalankedi mo mi sentence am mo kan fendo kalanda e bina fo e ko heke retaro ko le ma uru fuli jaye ron folo kalambe damne ni muyi abcd di abatasa kalambe damne no 1 2 3 kalambe damne no ha mo mi ye o kalanke ka janfala fo be ka diam makonye ni ya fo atigla mo yi ko atika jate don ya nende na tigla mo ko nga bere mi te kama na yo te kama mo na na soro kelera e de kona ka kuma jugufo mais ni le ko dosage to abu be yiri pending killing de ta ka barake ne oye ne be yiri bakuru batara anti ka nyogo fo dian wuli fo ami farafin ya nga machine de labe mun banga yiri ko nga fo chogoyala nene ko sisan ko ika ni bota ka bota ni hekia de foye ika bokuru saba ika bokuru nani ni hekia de foye na moneka mi burukuru nyakile wala ma burukuru nyafla ni hekia de foye mais na fora de ko ne ka jate mena ina foye ba e taratu kalanke chuga mana anti konyoko mune taratu kalanke ma jala kono dimi kalanino ima nere kono kono nere be kono jolu flake mune mo kalanino shibe muso ka di sinji shaya mune mo kalanino shi flabru be suma flake mune mo kalanino sinji comme disait timi ni be muso ka kallabo jonya tugu nyayele mune mo o frake no bwana be soko frake ani kolo bana frake mune mo kalanino dabada be e antibiotique mune mi o kalanino e be se ko o kala partie do duma boki bo jeune kan kasoro imo machine laba mi bo kongan fo donc antisika nyoyo yo menana o temeni ko farakina krisi ube nebe ebe jala yiri ka bana do frake sisa bana do be tanke ni mo krisi da ka ata frake même cela do yidima ne kal jalata ne shona ko al fatia be mo ko flake ne jala farata kal fatia wolum la kala kan ka fiaka ango bla anga ta do machine al fatia wolum la mi kala naka ko machine ka do ne ko ka irana
abaya ataye usaz mogo e fendo ani mogo ma don kelente inyaba nata dirigi kana kala hala an langulo ani dondo be nyogo fa mi sega mogo nyene o koroli kuma kan no re rukiya dala kuma o be frakerike machine be soko beya bashtara hekiya dondo farafin sraka kasika mogo frake hekiya dondo mais hekiya ntisa pour kanga nyogo fa mu fanga sigita balkani ka hekiya fo nyogo anga hekiya jumay amba nya fay ami banay hurakati ne o de yaw ka doni damane aw bodi tasisan ka do machine ko doni ni fle ko banay fle no frakeri ni est ce que be nyogo tawa ni le ko sisan ko farafin fla frakeri mayinga ke dinya bolo ma dinya mi fo frakeri mayinga ke fo fraka utiliser saga ani jakuma ani nyinaw de ra ngu bashara lili mugu do bene fe bashara mi faka tese iko non ko machine ti sora fo be sora amerique ne be kadisa nga yiri mugu ta america kata ado nyina fiona donc mo korbo yi ni frakeri nke kabi de sec frakeri be kirane o de wa o mo korbo ka kenya na ntanu no oti sabati no katema beka wa me message mi dawo hal ne reka kenya sabati no katema oka ne be samu gabo ne ma fendo kun folo tina fendo ko fijo nye chogo ni ma farati kanyeta nfle chogo kayni fare chogo yama nga kenya la sabati no katibeka mais munane toda ne dindo be bana do be abi bemne ne dindo be atomne abi bo doni ke chogodira bana obe frapine abi ska shiatunu ka bampeo mo goti se go fofo mo mi santa nyoronge frakera obe santa nduru ke frakera espérance baba bulu akula mais mo kelenti se ka fuide ke ma doni shonoma mo awbe fara nyonga ni ka koke hali kelenti se ka bana do ke fo be de ka fara nyonga kasi ko bana o kele Nasrudin Sanyo yani jemukan wati flanaw che ikase kana fura di mo ma bana bombe bi bana ka champi tension bana diabète bana katase unanyo na woroma ngajoni anga to keneka jiri mimbe farafina ya amma ko tese nanzara utama kaseka fura kelke wa farafina jiri gwansan obi mago nyanye wa Nasrudin Sanyo usay farafina yiri gwansan de yiri parce que yiri munu ban fe arti jamana shi farafina yiri oui mena farafina demana dama foy mena jamana men to wole o ka hegeto kuma fo chura mo ba realite kalama burkina ni mali yiri fanga ka boni Côte d'Ivoire tay sika fo tara me kuma ni doni de o ni mena ke balna ko bay telefle bo la telefle ba way ani alamel kala bolo bashitara abena na do me kuma na mikal yang jamana jima yoro e a yiri fanga mabo ya hali jamana munu ina fanga Sahel jamana na anga sa baganga fare hali jima yoro sai parce que anga yiri a dege no jamina a yiru o fanga de be a yiri la o de ya to yiri bola fen kamba kumolo dala ni be jima yoro muna ya to bi ka yiru ko ma de yoro la yoro munu ye yan yoro yi anga dugukolo ketugo de an sigiro de boko fo an sigiro de boko fo jami ba yoro la ina fo do ba fo ko pays de poussière mu ba yoro la de jami ba yoro de fanga do akola halla mo na fi un kariya kenya tikile halla mo na fi un ka kenya chogo anga chogo ya tikile anga resistant tikile me kuma na feni kan ko do da klubena ibi fendo fo ko do ka jatimina kan ko do ibi tise ka fembe fo ko do ka changer anglindo o be ta jatimina di ka kan jatimina ko fe o be shon do ta to aso ko na ko ndre kembe ko na de aba kenya ka donta do rasabai ko chembala yanga joromugo ani jamana mi jibe a joromugo afari atikele yanga wo ani Côte d'Ivoire ka wo kelinte fo Côte d'Ivoire yamboloma boake jiminini olu buroma parce que olu e yani boake le nord de la Côte d'Ivoire yani boake bekele jaboloma jamana mi be Côte d'Ivoire fa ibita soro yan yiri dobe Côte d'Ivoire yiri be o yam sokoro drone usa ne recherche kede ni be yala subhanallah usaz yalante de kaddo kongora ka ple yiri yoro do be ibita soro kabako yoro do ina fo Côte d'Ivoire yam sokoro fle jima yoro do me fle be kan yiri do be soro to kono la yiri do be soro ni boro yoro kata to kono yere yiri munu be no o te yampe yiri munu be yampe o te ya me bita woni soro to kono yoro ne wo yiri hali talo wo yiri farabe ne te bolo sika bota abunya ay pes
ay PCR ay PCR bilbiliba ma fe ya ni ko wo fara boy be yiri fa donc olu fe ni yo fara bo ka barake ne o de ka fise ka didi mo parce que didi na fa banye walma doni kono i ka yiri gele niveau dora pour ka ki ka la nyini so o kele aflana anga Côte d'Ivoire ta hala Abidjan kono walma anga Côte d'Ivoire ta hali yam sokoro walma ayambe yero e jamana danye kata comme Ghana fe yiri dimo de be fere no yiri fere law fe ba bo mi abogbe kan rale mama ba ni le mo be détail fe ko ni détail danye ka yiri la mun ya to o yoro lili uma bo ka bana frake yiri bola fe be no ni tara yiri se be nyinga ke yiri bora mi abora nor fandere to ko yiru di kenno ka ta fura kenno sans jamais itaye ko an yiri tay no ka fura ken fo yiri dem mani yiri munum be no ina fo ganifi quatre côtés nyabara quatre côtés sinjamfi ko lu yiru be soro jima yorora me fen jore ya be wuli sans fait o yiri de woni amba ta fura ken donc ibita soro 3% ou bien 2% o de catholique bo jima yoro la kana gekan yoro la mais à 100% bebo gekan yoro la kata jima yoro la ni doni belebele baye mbadi mo machallah donc farafina anga jiru abil laboli ke ka kenya sabati abil labori ke an ka kenya sabati wa beba an feya atobi recherche de boloma neti be fendo sa comment on disait indani arabo jamano na yirido nti ba chulo clean satuma do abita wa binana ni nana munde ke ka jate men nanga yirdo ya ntara soro manden sunzube mike o kenera ka glini ni foka takana wanya ifiran lanse fana ka dochi nga correspondant mo munu kateli ka frabla mo ya sabati ka fono ni yiri fanga ka bono lutai anti recherche like farafin tigara recherche le la mogoro ka fe ambo di taka gira ka hali yiri do benta la gashira ko shajartu maryam yama yiri be aba taka kunule c'est comme ka taka kunu foshia damani afrakerla anga farafina yirula hali ku belente aba taka kunule quoi c'est comme fraker bolma ata jate yiriye mais awma antable valeur la jamana tibu ma se ka kodo ke ka se ka valoriser sinon ambe na folo soro ya nga yirila ambe yiri sene ina fo ambe anda carte de fond sene chugo mina ambe se ka fen o yira farafin yirila ya jamana tibu ba jin dayele ka fo haya aya sene amba sene a flaburu be fiere wa mo ba san bebe war soro anti bo nga jamana ko metara mo goro fe antita sa sahara kono antita sa kogoji sanfa antita yoroshi usad ne ba fo mo ngo bashara ne tar doni kono tle ka docteur la mita barara ima fo ko frabo dama a bokono kechugo beino ka ke bebe na fulo soro ala an sigira ko an dama ne na sudi ba fo ko ne dama yiri bola wore ba fo ko ne dama an be kechugo li farafina kan nyata soro mo nyina na ode ko usad na dana mo frake maka war soro ne bi se ka to burkina fo kan santibo mi diam be minute ka bisi fo kan sa ninga soba yayi wantibo jamana marabo clubi la donc jamana marabo ay wuli ay fanga ay bol di ñokoma et puis ko kelen be ma fo be yiri bola mo be farafin fla bola mo be kenya sabati lisraka kana dlo sulama ya takaburu fuira ki bi mo fraka shine bi mo ko tonyo fla bola yere hal mo be ko ta la fe misalera nana ne ma fen folo awali shay'in anin kishibane anin kishito ibe se ka atila mo yere lafiya ka kenya dama donc farafina ya fen bela jeni ban fe mi bi se ka andeme inshallah ni ala sonama ayo basalfu jatemne ke wi alaka ani sababa be professeur Nasruddin Sagno ambe ta segala fie bola inshallah soni ndoro ami sigin kana jemu kan keneka inshallah bana kembe ka maula bopi adikuna toria bi mauka kosbe tension bana diabète bana katase onanyo na wara uciama ma am se ka furake ni anga jiru ye kan siglento so kasora amata bobo jula so kasora amata Burkina Faso inshallah am ta segala fie bola soni ndoro ami sigin kana jemu kan keneka ni alaka ji merci يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بس ما بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون
foli ani waliɲuman dɔ ko lase aw kelenkelenan bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu bɛ ka tele ɲɛtaa lajɛ jɛmukan bɛ ka ɲɛnamaya jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛtaa jabaraniso sanfɛ maa welelen professeur Nasrudini Saɲɔ ale ye maa ye min ni a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ farafinya dɔɔni kɛnɛya ta sira kan jiri ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma nin waati in na a bɛ Mali la yan nɔ an ye garisɛgɛ sɔrɔ a ka se ka na an n'ale de bɛ barosigi la barosigi nin ye a tako filanan ye walima an bɛ se k'a fɔ deuxième partie ye bi yɛrɛ jɛmukan hukumu kɔnɔna na ayiwa professeur Nasrudini Saɲɔ ɲininkaliw tun nana da yɔrɔ min na o de ye bana minnu bɔlen don bi bana kɛn bɛ ka digi kɛ maaw la fura b'a banaw la wa farafinya dɔɔni sira kan wa farafinya yiri ka se ka maaw furakɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la hali n'anw yɛrɛ ma wuli ka se Bobo la se walima ma se Burkina Faso Nasrudini bɛ se ka maaw bilasira bi jɛmukan in kɔnɔna na min ye bana kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a daminɛ ni tension ye ni tension fɔ bana do bi min ni a degun ka bon ka ca la ka ca la o laban caman bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko AVC min kɛlen don ka kɛ degunba ye bi na ka se maa caman ma n'a ye maa sɔrɔ an ka farafinya dɔɔni sira ma wa a yiri bɛ se k'a furakɛ wa. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala to Ala waleɲuman dɔn an bɛ Ala deli Ala ka kɛnɛya sabati. Amina yarabi. I n'a fɔ a b'a fɔ cogo min tension ni AVC ye bana de ye min cɛru no kosɛbɛ an fɛ bana dɔ le diɲɛ laban banaw de adamadenw ni wagatiw bɛ yɛlɛma adamaden bɛ yɛlɛma ka tugu wagati kɔ adamaden ka kɛcogo bɛ yɛlɛma ka tugu wagati kɔ est ce que fura bɛ a la wa naam fura bɛ a la mun bɛ se ka tension lajigi tension ye fɛn dɔ de ye adamaden hali n'i ye kuru yɛlɛ sisan i ka tension filɛ a bɛ kɔrɔta o tiɲɛ tɛ wa voilà mais a bana bɛ yen nɔ wala bana bɛ yen nɔ a ka teli ka joli ko ka yɛlɛ ka se ka teli ka kɛ donc n'o kɛra so AVC bɛ e la sɔrɔ mais maa minnu bɛ yen nɔ ni tension b'o la n'o b'a la ka tension traitement kɛ walima ni dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ ye kana nin dun kana nin dun ni AVC y'i ben mɔgɔ dɔw bɛ ɲina bana in kɔ o bɛ to ka hakili a bɛ kɛ cogo min de paralysie minnu bɛ a la o paralysie nin ka ban alors que non paralysie nin bɛ yen wa tension yɛrɛ fana bɛ yen donc mɔgɔ bɛ voilà mɔgɔ bɛ ɲinɛ a kɔ donc an bɛna na nafa dɔ di mɔgɔw ma i bɛ se ka mun kɛ so kɔnɔ ka se ka i ya tension jigi mɔgɔ min fana bɛ fɛ ka tension régulariser ka se ka a régulariser tension kana damatɛmɛ k'a la yan'a ka se furakɛli tigilamɔgɔw ma bana dɔ bɛ yen i bɛ se k'a furakɛ i yɛrɛ fɛn dɔ bɛ d'i ma ka se ka a régulariser i fɛ mais k'a furakɛ ka ban pewu tuma dɔ i ka se furabɔla ma ou bien i ka se dɔgɔtɔrɔso la o de ɲɔgɔn tɛ inchallah la i ka se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ n bɛ fɛn dɔ d'aw ma sisan ka tension lajigi nɔgɔma a ti kunban ti a la foyi t'a la o fura dini an b'a fɔ ko furaden kelen bɛ se ka bagoya caman o fura dilen min dama a bɛ se ka kɛ tagalan ye ka bɔ cancer bana ma pewu n m'a fɔ k'a furakɛ n'i y'a ta a ti n'i minɛ o fura kelen ale fura kelen n'i b'a ta infection ti n'i minɛ ale fura kelen n'i b'a ta a bɛ farisogo dɛmɛ ka banaw lakɛlɛ o de ye denba sinji ye denba sinji kelen kelen min bɛ falen yɔrɔ bɛɛ la falen denmisɛn dɔw yɛrɛ bɛ olu ka nafa jumɛn de sɔrɔ a so u b'a ta so ka dessin kɛ u bolo ka charbon nɔrɔ a la so a bɛ dessin kɛ dɔw ka nafa o fana ye nafa dɔ ye dɔw ka nafa bɛ n'o ma ne ka kalanso la denba sinji nafa dɔ bɛ n y'a di kalanso la n t'o fɔ mɔgɔ ye plateau ka so a bɛ kɛ janfa ni kalandenw cɛ ale an bɛ kalanden dɔw yɛrɛ y'a tɔgɔ la ko diya sɔrɔna denba sinji diya sɔrɔna kabako don fiyɛntɔ de ye ne kala la cɛkɔrɔba fiyɛntɔ a tɛ yeli kɛ yɛrɛ cɛkɔrɔba de y'an kalan na don min na a y'a d'a ma a y'a di an mɔgɔ 5 de ma kɛ an y'a mugan a ko bi kɔni o y'a sɔrɔ komi an bɛ denmisɛn na ko bi kɔni ko jinɛmuso bɛ na bɛɛ fɛ a fana kɛra ten an nana taa san ne tɛ ka cogo ne sɔgɔla ka taa cɛkɔrɔba kɔ a y'i munumunu ka munumunu ka munumunu min kɛra o senkɔrɔ an t'an da don o bɛɛ la quoi parce que n'i ye fɛn dɔ fɔ ka sɔrɔ k'a fɔ k'i b'a di mɔgɔ ma ten mɔgɔ bɛ kabakoya cɛ bɛ kɛ cogo di kan di an b'a la dari Ala k'an ka dɔnniw sabati ni dɔnni ka ca tuma dɔ i tɛ se ka bɛɛ kɛ o non hali y'a to i tɛ se ka bɛɛ kɛ i bɛ dɔ di ka mɔgɔw lanɛgɛ n'a ye pour que mɔgɔw ka fɛn tɔgɔ kanu i bɛ denba sinji bɔ dɔrɔn ɲɛ bɛ denba sinji la yiriw cɛ ma yiri don min i b'a min cogo cogo a tɛ kɔlɔlɔ lase ma yiri don hali mɔgɔ bɛ se k'a ja gɛlɛya k'a ji bisiti k'a don i ɲɛ na n y'a ka furakɛli bolo ma c'est comme kɔlɔlɔ t'a la bin don hali i bɛ se ka kɛ i n'a fɔ salati k'a ɲimi a tɛ foyi k'i la denba sinji donc c'est comme fɛn dɔ de an ka ɲi k'an cogo don a la quoi hali n'i y'a ye i ka jardin na yanni i ka siɲɛ ka fili a kurukuru dɔrɔn i b'a bila i fɛ bon na tuma kelen kelen i bɛ to ka wuli ka fɛ ka min c'est très bon donc tension bɛ mɔgɔ min na ni mɔgɔ min ka tension bɛ yɛlɛ mɔgɔ min ka tension bɛ jigin olu tɛ se ka denba sinji dama ta parce que n'i ye denba sinji dama ta a bɛ tension jigin ka tɛmɛ
mal ya fam donc ibe dinza sinji ñin te dron ka to ka wuli na fo café ka mi sogoma tile fe wula fe ni ya mugu bo fana ibata ku yedde ni ñakele sogoma tile fe wula fe mi to ka tati habitation jigi mais mo me katation be jigi no ale hypertension de mo be noni hypotension bola ko kana dimba sinji di demantati pour que ka dimba sinji ta ibe muleke bi bana fara dimba sinji kan kata pour que tension ka régulariser akana ajigi ka tene abi stabiliser bon, maintenant chokoba mun sera kan non don e ba fo chokoba to ko ma jate don est-ce que mo do en flara mo do tinala oui che voilà malon ya famuna donc ya rabia fam ko nyuma la kadama donc oye mo ko tension bala ka mo ko misike mo ko be no docteur ya yida tension bana ka surila ko to kana nike donc ibolu ko bela jene koroshi ani dimi bambal nunu ibolu bela jene koroshi ya rabia fam ko nyuma la kadama donc maintenant nala el mo ko mi la jira tension bi re pia yibe aleti AVC c'est ça tension yibe ibe mo nike vous savez ça va le mo ko be no tension abi fando fakara na ma me ko jugo walma ida jengera walma kuma boshira walma hakli chawchawra bakala maka flake flake ka ban na bana yere ma metu ma do abi frake fo yere be kabako yebe yere nyen wa bana chodi dabi se ga tuga corona usas ni yan daga kelen be basu bana ba to yere be shon ko no wa be do singli ya mun be ke fasati shona bana ba to yere be shon ko changement be nana o jume usa voilà zaban bulu ni kunje bulu sokma jona kana bot life yeni bot life ne kon ma fu ya tibara yere ke zaban bulu kunje bulu sokma da jona fe ni ya bo sokma da jona fe ni chelo iba bo ku sawa sawa ni muso de iba bo ku nanani iba lo dagara ka tubi namona bana ba to bi ikwala abi miala abi serveti do dora ka amase nai na o ke ka ba so ai zaban lilimbo ko ni baki de yiran ka yile nyami zaban lilin jennina parce que zaban lili ba jenni ka ke finai ko de nyaka mara ko ke massage ya tila mo fula ko ni ko ça solo nyaw bin normal la o ye paralysie mu kerati la mo ka paralysie no réparer paralysie ka réparer ani ka tension makelente wala ato ngoni mo paralysie no aka haklito au ka banara au kana foka paralysie wakati la de ko tension ati la mo bin ati la mo ko commencer aka ko dun fe docteur condition mu foyer aka to ko la do fana be no mi ladri kan dimandia do ba docteur sanyo ko ni banan be na de est ce que fura be no me se ka to fura mun ta ka to ko dun fɛn fɛn ni adamaden yɛrɛ fɛn fɛn n'a ti bɛn ma a to yen n bɛna o yɔrɔ fana fɔ ye o sa adamaden an nɛgɛ ti kelen an fari ti kelen ni sogo ti bɛn ma sogo to yen sinon a bɛ k'i faga n'a ye ala b'a la k'i prévenir de o ala m'i farisogo da gansan farisogo de b'a fɔra ye ne ni nin ti bɛn dɔw ko tubabukan na ko il est allergique à ça a to yen dumuni wɛrɛ dun mɔgɔ dɔw bɛ yen o ti to dun pewu hali yiri dɔw bɛ yen nɔ comment on dit Congo la mɔgɔkɔrɔbaw b'a ta k'a di den ma den minnu bɛ yen nɔ a wulitɔ kura a bɛ bana fɛn dɔ ma o bɛ yiri nin kɛ k'a tobi k'a den ko n'a ye a b'a min pour que a bɛ a fɛn tɔgɔ dɔ ma a t'a kɛlɛ jaa bana don ni bana ti tɛ est ce que mɔgɔkɔrɔbaw ti bɛna fila dɔ sɔrɔ lɔn dɔ ti bɛna kɛ mɔgɔkɔrɔbaw la k'a di den ma den bɛ commencer ka bɛn fɛn dɔ la n'a t'a dunna a denmisɛntɔ misala a ka mara n'aw bɛ kabato de dun caman a bɛ to de dun caman den dɔ nana wuli a ti to dun ni mɔgɔkɔrɔbaw b'a fila kɛ den tɔgɔ n'i ma fara k'a bɛ kɛ maa mangoma ye parce que mun na waati bɛɛ dumuni ka tobi so kɔnɔ e ko i t'o dɔn ma do ya fam mɔgɔkɔrɔbaw mun na o kɛra cogo de ka fila sɔrɔ o la fa bɛ na dege a la wala fa bɛ na dege a la kɔrɔ de fɛn minnu tɛ b'a sɔrɔ a bɛ baara o fɛn tɔgɔ bɛ furakɛ de kuma fɔ kuma daɲɛ kunya kelen fɛ donc maintenant n'i bɛ fɛn o fɛn dun n'a ti bɛn i ma a to yen sinon a b'i faga professeur Nasrudini Saɲɔ jabɛti bana o fana kɛ bɛ ka labɔli kɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ n'i sera Bamakɔ yan furakɛli yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko bana t'u kɔrɔ i ni ɲɛji bɛ bɔ yen i ni kamana gan ni kinikini bɛ bɔ yen jabɛti bana farafinya ka dɔɔni sera a ma wa jiri bɛ se ka mago ɲɛ a ko la wa caman n bɛna a détailler aw ye i b'a kalama adamadenw an k'an ka dumuni kɛcogo kɔlɔsi an ka sukaro dun cogo an ka kɔlɔsi oustaz malgré diabète bɛ ka kojugu minnu kɛ mɔgɔ la est ce que a ye dɔ bɔ sukaro dunna an ka kamelenya kan ko cɛ ko sukaro ko te ye sukaro le ye dɛ an b'o de fɔ e bɛ te min don bɛɛ est ce que a ma se ko e ka sukaro kɔlɔsi don bɛɛ bɛ fɛn min dɔw bɛ te min ko 2 3 kɛ tile kɔnɔ e bɛ fɛn min ko 3 tile kɔnɔ n'i ma kɔlɔsi o fɛn tɔgɔ b'i faga a kɔlɔsi don bɛɛ b'a min na a kɔlɔsi don bɛɛ a bɛ to dun na a kɔlɔsi mun de b'a donna i ka nan na don bɛɛ a bɛ malo dun na malo in kɔlɔsi i bɛ mun de donna nan na don bɛɛ
mun de be no ni diama siga no ala ka be sika mo bana me e ba kera ka fay kan nan kono mun de an kan ganyo ni nga est ce que amna shi ke fla boni mo frake de da ni fro bana ba to frake na kene o sa o nuson dia non akadi quoi fuika ke fla bole ka sika ni yoronye foto mo da bi nyaji boyere ko ala isi do di ele me ka sika mo frake e joni donc ayi dominu koroshi ayi sukaro koroshi ni sira sambina ni kaban sukaro to ipeu wala ma koroshi ni sira sambina ni kaban e ka sukaro to ipeu wala me ka koroshi usa iba kala ni mo ko ma sukaro do matifo ikila parce que malo ni fe no sukaro bo bela kaban ambe dumuno dumuni ke sukaro bala malo yere ka su muna to ni diabete sira ka do ma docteur bi bo malo sukaro fa sukaro ka girin abukar ka girin bi bo malo alors que wa dorango iba abila ibi jirdo ndo moti kuma fe mais na sira ka do ma buka ile ko be koroshi parce que sukaro bara anana mo defe yi fendo de demande me fa anana cité donc anga domnu koroshi dugutla ma domnu anga koroshi dugutla ma so wimi na fe anga koroshi abela jeni bambana nan tlaro ame do ko kono diabete abe frake ati frake so soro ka chaka usal banate mi ti frake ala kambe frake mo obe anya yo frake ran dugoy ka Allah wole usal ni banga fula bon milieu da quoi ibi donne soro mo ko do re bi wole ka fendo fi docteur ni sebe ka agenda ra kabla ni dekera o da to frakeri kono anye muso ye ka bala ya daw malanda yo nyana mo den soro ka mo je ne kay groupe follow 2015-16 là WhatsApp groupe follow atibele secret de plantes femme adam no liga ni doni soro muso yoro kabako do muso yere ka ke chokola donc ça veut dire donne qu'on ebe beaucoup chama kalama donc diabète bana bi mogomina ni ale pancréas chena ka ba sambi sabana be diabète flatara et sika foki bo flako fami yere be sukoro tenten o chena vici e bo frake chokodi fo yiko réparer vici fi ko fen to réparer donc charge beta to bien dronika bien qu'il dise ko alors que bien be sukoro de mara en camp d'énergie ima ni be bulla wakati mi be bulla ni sukoro na ke kuma be mankira fara e be to sigara mais ni buru continue dans son énergie wara bena sukoro be bien tika sukoro munu mara ka ke ken ale bo yili sanka di me ka to ka baraka na énergie mais ni na ka ti baraka ka ko bien ko bela yin jire atise donc maintenant banaba to mi be no e ke joli ko ko i ka korjide sukoro be yela joli ka abe damne tene ibita examen warake sukoro be yella de yandon suko haya jabel bida abi fore wati mo sukoro be yella kan yamude koroshirike pour ka kini soro bastara jabel be mo na mana fura do dama jabeti ni fura bala ni fura tara ati la jabi mangoro bulu ati mo kele o mangoro bulu ati mo kele mangoro kelengeli ati mo kele ati min be du club be kono bamako ya min be du be kono du chiama mangoro fula buru tan ani kono do kononto iba bo ka do nando kono ka ji litre nan kala ika tuba tobe to litre fla o litre fla to ko ta te ver nya fla so ma tle fe wula fe ikalla jarabi ka fle bi ka sukoro ta ka fle afokele kele bashtara mangolo blue iba mugo chulo kele ni ya soro ntonge blue iba mugo chulo kele ni ya soro yiri to bongo anya dum 600 tomono voilà voilà tomono bulu mugu ibo bo fana kilo kele c'est comme même quantité hali ya soro demi a beka ke heke ya kele iba mugu be fara nyonga usay ka to ka takuyer dini nyafla so ma tle frogla fe kana do tle tan duru ka teme ni mi jol fle de sukoro kana banga jigi ka teme aywa ni doni ka dima yey wati yiri bola dona yiri mugu ka fo mugu e domaine wore quoi c'est comme abe tara du manade ni ma fara to yoro sibismo jiride munum be en fait farafina no a jiride u se ka fura quelque wa krengreni ala jiride kelembe abe fo ma ko citron no y numéro kumuni nafa bala wa subhanallah numéro kumbe ya la kunu la usaz le muri kabako yiri numéro kumuni kelengele mi fle fam be feni kabako yiri lo sa le muri kumu tuma do ni don di farafin be doni ta ka damante men quoi na ala ko ena fen kilen fa sa ne be koroti don mais c'est ko ke koroti flakera mais koroti la ka on ebita sur 60% ni le muru be yoro mena 5 mètres koroti tina
lemurukumuni kelen Oustaz Allah y'an dan ka fɛn bɛɛ bila yan n y'o de fɔ tuma dɔ fɛn dɔ bɛ k'i i bɛ Ala wele a la Ala b'a fɔ nin bɛ i fɛ yan ka ban lemurukumuni bɛ yɔrɔ min na a 5 mètres a ka gɛlɛn ko kɔrɔtɛ ka se ka na a la n bɛn'o misaliyaden dɔ yira tubabuw ye fɛnden dɔ dilan a tɛ tɛmɛ portable kan n'i mana ye président n'o ka garde corps i b'a ye mallette dɔ b'o bolo o mallette in bɛ fɛn min kɛ n'a fɔra ye i bɛ kabakoya o Ala ta kɔfɛ an ka faamaw protéger n'o dɛ subhanallah hijab dɔ bɛ kɛ faamaw kan ni mɔgɔ mɔgɔ n'a fɔra i ma roi walima président hijab dɔ bɛ o ye Ala ka rôle ye Ala de b'a kɛ président bɛ ye n'i jigira lomɛ a bɛ bɔ i kɔ o sɔrɔsi olu mɛrɛkɛlamaw de dɔw b'a fɔ ko jinɛw tɛ dɛ parce que jinɛ n'i y'a fɔ jinɛ a bɛ olu ye mɔgɔw de ye ni don n'a ye masa sigi hali a ka quartier dugutigi a bɛ tugu o bɛ na ni ne bɛna kuma fɛn dɔ kan ni ma farafinna dɔnkɛlaw b'o kunkolo minɛ mɔgɔ minnu bɛ ko kalama o bɛ na lɔ ja fɛn ninnu bɛɛ bɛ nasuguli de fɛ yen nɔ mais ni kumana waati cɛkɔrɔbaw b'a lɔ cɛ de faga min fɔ mais n tɛ n da waga k'a fɔ o ye kelen ye a filanan kɔrɔsiri tagan b'o kɔ o ye Ala ka o t'o ka daga kɔni ye dɛ hali an ka imamu a b'o kɔrɔsi an ka maaba fɛn o fɛn n'i y'a bila ko maaba dɔ ka ban so hijab dɔ bɛ Ala b'a d'a ma o y'a ka taganw ye Ala ta kɔfɛ donc ninnu fɛn ninnu a kana o miiri n'a fɔ mɔgɔw y'o ta k'o kɛ o ye fɛn dɔ de ye kɔrɔti ye o ye Ala ka danfɛn dɔ de ye adamaden b'a manipulé cogo min k'o di yan a tiɲɛfɛn fana bɛ yen o tɛ kabako ye mɔgɔ kɔnɔ o kɛ kabako ye o ye lemuru ye Usa i b'a dɔn ko lemuru bɛ sigɛ ta ka bɔ mɔgɔ kama surtout mɔgɔ min bɛ tugu a na tuma bɛɛ a bɛ baara kɛ a bɛ sigi kunkolo bɛ chargé ni lemuru wagati sera Usa lemurukumuni ta i bɛ muru dɔ ɲini min da ka di lemuru min mɔna a ma mɔ ɲɛnama i b'a tigɛ fin ou bien ni machine b'i fɛ min bɛ se k'a tigɛ n bɛ se ka wari ɲini cogo yɛrɛ yira jamanadenw la ten misaliyara quoi ne bɛ se ka nin fɔ wa ne bɛna bila marché la a bɛ marché n'a ye di y'a bila marché la quoi e ni min kɔnɔ tɛ comme ne b'a bila marché la ba n'i le kɔnɔ i k'a bila marché la ka dɔrɔdɔtɛ k'a kan o n'i ye dɔrɔdɔtɛ k'a kan hali ni nasudini tɛ se k'a lalaga tugun n'i y'a kɛ ne y'a lalaga k'a tɔgɔ kelen bila a kan o bɛ nɔ minɛ o basi nɛmurukumuni ɲini i b'a kɛ fin k'a tigɛ misɛman k'a ja i b'a ja a ka ja cogoya la quoi a kana fiɲɛ a kana foyi voilà température normale la a ka ja tile bɛ se k'a kɛ to n'i y'a ja o la i bɛ foroko dɔ ɲini ka a classé ara cɛ ɲuman quoi ka foroko dɔ k'a la i b'a bila pharmacie na walima i b'a di mɔgɔ mɔgɔ ka jago mɔgɔ o mɔgɔ de sɛgɛrɛ ko sisan sɛgɛ mana bonya i la cogo cogo i kun mana ban cogo cogo i mana sɛgɛ cogo cogo hali i tɛ foyi faamuya i ka ko la bon an ka fɔ hali dabari lo kɛ lemurukumuni b'a fila kɛ sa an kana ɲɔgɔn sɔsɔ o la i b'a ta dɔrɔn den fila ka ji ban dɔrɔn k'a bila ara ka lidɔn dɔ ara k'a min Usaze a y'a lajara de ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ lemurukumuni mais parce que a n'a fara bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o la wa a tɛ bisi i ta bisi n'a ma ja ten wa n'i ye jikalan gan kosɛbɛ k'a bila a la k'a datugu ka bila comme Lipton lama a bɛna wɔgɔ ka k'a la i bɛ fɛn kɛ lidɔn bila ara k'a maga maga i bɛ to k'a min bani ni sɛgɛ bɛ wuli ka bɔ mɔgɔ kan walima a tɛ sɛgɛ wuli i bɛna lɔ énergie dɔ bɛ k'i la pas possible wa a b'i nettoyer sa nɔgɔ fɛn o fɛn bɛ k'i la adamadenya la a b'a bɛɛ nettoyer ka bɔ yen c'est comme a b'i purifier o ye lemurukumuni ye Usa lemurukumuni kabako fɛnba de ye hali mɔgɔkɔrɔbaw fɛ ni fɛn dɔw b'a la ka to ka taama i ka tɔli kan caman caman mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko n'i ye lemurukumuni fili ko a bɛ lalɔ tiɲɛ tiɲɛ n'i y'a fili tɔli kan a bɛ lalɔ fɛn dɔw bɛ yen o tɛ sɔn ka sago a kan tout simplement o de dɔrɔn parce que o bɛ siran ɲɛ parce que n'olu y'a kasa mɛn a b'o tɔɔrɔ hali yiri dɔ bɛ Kongo la n ko mɔgɔkɔrɔbaw bolo ko satana joro o tɛ joro o de satana munna ne ye joro lili bila yan sa a tɛ ta ka na a kasa bɛ sa dɔrɔn munna ne ye joro lili bila yan a man di sitinɛ ye mun de y'a to an ka jinɛ daga caman bɛ yen nɔ o bɛ joro don a la c'est que a man di jinɛw ye joro donc tout simplement o de mais n'a kɛra ten so mɔgɔ bɛ ta k'a kɛ kabakoya ko modèle dɔ ye ko i n'a fɔ peut-être o y'a filankafoya ko tɛ non a bɛ nin kɛlɛ de dɔrɔn a banna donc o ye lemuru ye donc jɔn de b'a fɔ ko lemuru kabako ta t'a la ne ka kalanso la lemurukumuni 1000 leçon bɛ yen ayiwa fugari tɛ se k'o finan bɔ dɛ hali ne ka kalanden dɔ y'a bɔ yɛrɛ hali ne nana dɔ ye Bamakɔ yan lemurukumuni 1000 ka jɛni finan ye wa lemurukumuni 100 bɛ yen fana lemurukumuni 100 jala jala fara kɔnɔ dɔ bɔ dɔrɔn tile bɔ ni tile bɛ i ka lemurukumuni 100 tigɛ n'i y'a tigɛ i b'a bila daga kɔnɔ ka ji k'a la ka ko sa ɲamele n'i y'a ko a ka ca Ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ y'i bonni kɔrɔti a b'a yɛrɛ faga lemurukumuni den 100 a tigɛ dɔrɔn i b'a tigɛ k'a bila daga kɔnɔ ka tigɛ bala dɔ kɔnɔ ka jala fara kɔnɔ dɔrɔn k'a kan i k'a ko bani ko joli a ko tile kɔnɔ dɔrɔn
mo wara be se ka ne ni ne ya daga do bi ne kura ne farma jaba ni yenye wallahi ni bitwara ça dépend nya ke nya mima usa doni che aw kana foko farafina doni bana alo ka shona ko doni jugube mun ne ato farafina doni so ba foko lubana doni ma bon anga tisiri kele doni ka do bala mais on bala ka to ka kele ke ko waro ka inutile mais farafina be nya ta so to mi an nyina noko ibita mo do e plateau tele ba ko ha farafina nga shoko de bala ya da ma farafina fam de kele do de pale adama ka kondim flakeni yiri foye e be fe farfina ka tanya fe chogoli na fro ko farfina ka tanya ta meta to farfina ka don dronera watu babu bo financer parce que balo nan toro antinye ni to bu ya do bi nye fe fina ta financer professeur Nasruddin Sagno Nyamakou sa Nyamakou kayende Dableni kay sungalo bi ni kumbo ibe ni mo bulu abe fam be fe Nyamakou ni Dableni nafa bala wa usa nafa bala mais ame misha do de ambala ka ma vraiment Nyamakou be kera chogo mi ni Dableni misra mitate ni ya mi abifa non Dableni sukoro la ma mi aba mina ko kasiro bawuru mbala ka bla frigo kono ka attaque kanja nay sukoro do be atite men ngate ni ya do 20 litres la babo so balo ibo nyinya sukoro do atite men ngate karo dam ni ya bla 20 litres la ababo donc Dableni kay mais ame Dableni kera chogo mo manyanga ko aketo de may aketo may ame sukoro temala mita couleur ma fond do ala do rebita putru sigri vanille nunu ni la jeni essence nu kala ka be sino Dableni kay et puis ama munu fana mina Nyamakou sera kan vraiment may donc so wa bisika munike fango londo ma ni bi fon ka to ka naturel sukoro ko shi abana sino ame mi kera ne ko kasaka dia ibe toro jamfini Dableni kasa mina fika mi a chama bebe mo ko fa iba mi tikisi aflana Dableni bla nige so kono yani sini so ma nige 40% be donara parce que abe nige abe so mene ebe Dableni eba la ka Dableni nige so na ka bla fo sini Dableni to ni san nige ka ina na aba aya so donc abe nige do ayera na nige do ayera bo mi abe ke kono yo le fe oui min na fa yira do sas sa ne be sika émission nan ke yade ebe to nga énergie kele na neti sikenti fo Dableni Nyamakou énergie benera me kuma wa kanti siga fofoy wa nga kene nya chugo yakay farkolo kene abi wala Dableni Nyamakou Dableni mo na fa dawma ebe Nyamakou chichite ndro wuli baradara ka Nyamakou chichi ka ke barada kono ka wuli ni ya wuli ama wuli Dableni don ta te dro ba blara ka yi ka siga ka infusé ibi li do ara wal masukaro ikami sai ka jete mene ka fle kele ku wala ibe fanga soro nyene ma yare hakli ibi réfléchir kanye hakli basé no ko sebe wa inu son ka di wati be wa bi kono bara lafiya Dableni ani Nyamakou usa Nyamakou inyabe Dableni na mo ko mi ne kala Dableni na atora corona radi to babulo ale ka nyene ma ya be aka recherche bela e Dableni ka ay Dableni ko de nyini ale le ya fo en ko Dableni infusé ni ka sa ka teme atubini ka pa a infusé odi ka ji woloko ka blala ka sigi aka woloko doni maintenant Dableni yere dama nango mo ke hygiène bi ka ke fengay anu ka Lipton be fa ka boko fe kan anu ka café be fa ka boko fe Dableni do a café anta do dala na do dala minye war be soro jamana kono usal ni ya be ko na war ko fo war le ka soro de ko fo ke ni watte ko fo di tisi yana maya fembe glon bala pi fo ka soro donc fo jamana de ka cisi ke fo ka jamana wari sere ne ti fi anga jamana mo ko de ka to watu wa ne ba mena ko mo ya son ka boko ka ne be malu yadi an mena joni so an mena joni frake an mena loni jamana juma de Mali ni Burkina ni Niger bina frabla ka di jamana juma ne ma sanjuma ka frake o dus kasi de bene mena quoi an de ba mena an kay srabe ka an de ba c'est fo war milliard chiamam be do to abu fura de la kana fo usine be green farafina de kala donc an ga basé an yere kan an ga sanu na an ga dukuru jukoro na fa mo be no an ga ta an ga here na frab la mo ko sa ne ka frab to jamana wala aya mo ko bata donc ça veut dire na ya kesirike ni yiri bola be o kesirike ni gouvernement ka deme la rakan gouvernement fe ni koroshi kan abe nyew an ka Nyamakou ka usaz iba kala ma ko Nyamakou ni bana chune kan ibora kala ma ko bana chune ke bi ka suma na chokoro na damina ni Nyamakou ta dron ka nyimi bana be jo o wati be do be suguno fara fla kanyi mais a manteli chante e ka bana to ide ay halaki wati mi sura ka vraiment bana be chogo me ha so frate ni nyede ko ngat anu le ka korti flake la anti se ka suma flake
ya ino ni ye nyamaku ta te dron ka nyimi ni ya nyimi ka ji kun yoro min na o energie mi farshi wula bana tara o soro mo be bo aka bana kala mais doti bo aka la ma jona fo bana be juguya donc ye nyamaku na fa do professeur Nasruddin Sagno ka ifo krofo labon ni baro in keneka yoni wati yoro che ebi an fe Bamako ni wati na isigiro benen do Kabala université kɛrɛfɛ be yeno ni wati na professeur Nasruddin Sagno ni mako ke kan krofo nunu kunche e be se ka mun sɔrɔ ka fɔ teleɲɛta ni radio ɲɛta an be ifo ki wale ɲuman dɔ i ka cɛsiri la ka ɲɛsi maaw ka kɛnɛya ma n'an ko a ma tubabukan na la santé publique adamadenw ka kɛnɛya an b'a fɔ dɔrɔn ko ni baraji ko ala ka ani sara kayira la nin kɔrɔfɔ kuncɛli e bɛ se ka mun fɔ professeur Nasruddin Sagno sa be ne fɛ ka fɔ farafindenw ye u ka wuli an bɛɛ ka baara kɛ voilà sira kelen tɛ sugu fa quoi bɛɛ ka baara kɛ i ka domaine na farafinden bɛɛ ka wuli ka kunkolo labara an ka se ka farafinna bɔ nɔgɔ la an ka se ka bɔ an ka jɔn ni baara in bɛɛ lajɛlen k'an labɔ jɔnya la sinon ni laɲini tɛ ko ka fila feere non non an bɛ bɔ jɔnya la cogoya min o de y'an ka laɲini donc farafindenw a ye wuli an ka faama minnu b'an kunna a ye wuli a ye tɛmɛ ni sira ye sira min an bɛ se k'an yɛrɛ fila kɛ usaz n'i ka furakɛli t'i yɛrɛ bolo i ma kisi fɔlɔ yara bɛ fan ko ɲuman ala ka d'a ma l'homme soigne et Dieu guérit ils sont à la fois amin ya rabbi professeur Nasruddin Sagno ka ifo i ka ciw bɛɛ lajɛlen bilali la ka na an ka wele jaabi ni ye an jɛmukan sabanan ye an bɛ foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma professeur yɛrɛ taama ɲɔgɔn ka foli lase u bɛɛ ma séjour ala k'a diya Bamakɔ ka i ɲuman fɛnɛ segin ka taa Bobo Dioulasokaw sɔrɔ yen nɔ Bobo Dioulaso Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ i ka tele ɲɛta sugantili ni radio ɲɛta sugantili la wulikajɔ min kɛr'i fɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn halisa ala ka barika don baaraw la ala ka laɲiniw sabati ala ka kɛnɛya sabati farafinden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka i fo k'i waleɲuman dɔn ni ne bɛ dansigi aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ maa welele professeur Nasruddin Sagno ka bɔ Bobo Dioulaso Burkinakaw fɛ yen nɔ masalaw bolila kɛnɛya ko kan walima farafin jiri walima farafin dɔnniya yɛrɛ a ka se ka kɛnɛya sabati an yɔrɔ an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamanaw kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na min ye faso jɔ kɛnɛ a k'an bɛn يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس ما بتقهر الهموم والامل